Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est ça. Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuno wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni yeretai ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate, Jamonyese, bien tout le monde la koi, Fieu, Fois Castro, il est banal, Yen Cardon, Cardonacari, même Gasawa Gasaga Bengarika, Adamaleka, Yenamayala, ou quelques fois mon Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fois Castro, il est la religion humaine Segere. Affaire Okoro, École de santé Kalajata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Kalabangua. Famille santé barrage Maïsa, Nimbela de Beke, École de santé Na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en Bologigi. Formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est garo kafo, au cas de mission de foot na yelenye, au plat de l'ébécala, ni l'agolso d'agabana nuna, ou go profaro de flani, sig niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, no niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation wara au coffre, aide-soignant, catapora matronica, n'impala de l'edesledo, école de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aïwa, la collection, ani la collection, aya sefa jona, aka la collection inzegere, yoni jimaka chaya. Utogole de clan on bec Kalabangura ya, hôtel Wasulu Kofa de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76, 45, 85, 40. Non média 20, 80, 22, 20. Kalan, kalan, kalan yesini yasini. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France.
Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ka tila ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula sɔgɔmada in na weleliw cayara ka bɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali kɔ kan k'aw ma kibaruya sɔrɔ an b'a fɔ ɲɛna n ko fosi tɛ yen ni hɛrɛ ani baden tɛ min ye maanifin ye e b'a bolo la nka ko kɔni sarati o bi Jabaru masa de bolo. Nɛgɛ dun fana ye fɛn dɔ ye n'ale ma sɔn Amara kumakanw ti tɛmɛ fɛnw ti sigi sen kelen kan an bɛ bɛɛ fo Montréalkaw u ye weleli kɛ Kanadakaw ni États-Unis Bamakɔ ya ani Segu ka taa se Kucalakaw ni Yanfoyilakaw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ale ni Yuwarukaw Dɛnɛnkɔrɔkaw an yɛrɛ ka dugulamaw bɛɛ lajɛlen ye weleli kɛ an b'a f'u ɲɛna ko an b'u fo nin b'a yira k'a fɔ Amara an ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi sɔgɔma in na an ma kibaruya di nka n'Ala sɔnna ma an na kibaruyaw di maaw na wasa fana na kibaruya caman sɔrɔ kuma tɛ an ka jamana ale kɔnɔna kibaruya minnu bɛ yen nin waati in na an na olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min na k'i to i sigiyɔrɔw la Amara an ka jamana kɔnɔna na Jalasagukaw fɛ yen bin taara kɛ yɔrɔ dɔ kan ye n'o ye Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna ye an na dɔ f'o la sanji ale kɔlɔlɔ o taamana maa 2 kan muso dɔ san 24 a n'a den Bafulabekaw fɛ yen sanpɛrɛn o kɔni kɛra olu sata ye Sikasokaw fɛ yen ko nin waati in na ko guan kɔni sɔngɔ ka di sugu la ye kosɛbɛ an sɔngokaw olu ko k'u bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na min ye gouverneur ye ale gouvernement ale ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ sa ko Sirabaga kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min mɔbiliw bɔ ɛri an'u don ɛri dugubaw kɔnɔna na Bouila procureur n'o ye Sarafu Kulubali ye ale kɔni kantigɛ da fɔ a ko la chauffeur fana ka tɔn n'o o ye Sinakɔri ye olu ka Mamadu Kasamara o fana ye laseli kɛ Amara an na nin bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan o bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min kani an b'a fɔ ko min ye Belgique ka maa min bɛ yen n'o bɛ ka an ka dege karamɔgɔya kɛ nin waati na ko nin y'a bolo ɲɛ fɔlɔ ye Ibu Bisuma ale kelen do bi jalatigi tɛ an ka denmisɛnw Amara ka dɔ fara galabu kan hali bi dɛ sinon ani minnu jouera bi an yɛrɛ y'a jate u y'a jate balontan bidonna ko de b'an na nin fana fisara ni o dongo ta ye Coupe d'Afrique fana na jaabi minnu sɔrɔla an na olu da o tulo kan kɔkan kibaruyaw la an na taa yɔrɔ caman na Senegalkaw fɛ yen Russie ale bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi ka Ukraine fan caman minɛ min ye balontan minnu fana kɛra farafinna o jaabi tɔw bɛɛ lajɛlen an na o da maaw olu tulo kan. An b'i bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Amara ko ni sa bɔra ka bere min t'i bolo i b'o de kɛ ka i yɛrɛ lakisi a ma nin waati in na mankan min bɛ yen ni o bɛ duguma na Bamakɔ yan ni Mali kɔnɔ o ye sɔrɔdasi cɛta jaabi ye Amara sɔrɔdasi cɛta in jaabi ninnu bɔli kumaw bɛ ka caya c'est que a bɛ fɛn dɔ de ɲɛfɔ anw ka jamana kɔnɔ yan mɔgɔw kan ka min faamu anw jamanadenw anw ko anw ka ɲɛmaaw sɔrɔ ɲɛmaa minnu n'olu tilennen nka anw gɔlɔnnen ka to olu kɔfɛ. Anw ka ɲɛmaaw sɔrɔ ɲɛmaa minnu n'olu tilennen nka anw gɔlɔnnen ka to olu kɔfɛ. Anw ka ɲɛmaaw sɔrɔ ɲɛmaa minnu n'olu tilennen nka anw gɔlɔnnen ka to olu kɔfɛ. Anw ka ɲɛmaaw sɔrɔ ɲɛmaa minnu n'olu tilennen nka anw gɔlɔnnen ka to olu kɔfɛ.
diɲɛnatigɛ fɛn foyi tɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ dɔw t'a ɲɛɲini cogoya min na olu bɛ se ka bɔfan sɔrɔ, olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ, olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko la cogo min. Minnu fana bilalen don kow kunna, olu fana kɛlen don ka ɲɛ min yira maaw la, o tɛ tilennenya ni laadirileya baara kɛcogo ye. Anw de ko Mali kura, anw de ko tagabolo kura, nka anw ko k'an k'an jogow mara, an kana falen, maa kana s'an ma, n'an ko an bɛ min kɛ, an ka to yan an k'o kɛ, an tɛ sariya ko la, an tɛ foyi ko la, anw mana wuli kuma min ko min bɛ bɛn anw ma, anw k'o kɛ, o y'anw ka Mali kura faamu cogo ye. Anw jama ka ca dɛ. Amara Sɔrɔdasiw bila ko tɛ. Gouvernement yɛrɛ a bɛ mɔgɔ 10 min kɛ faso baara la. Ni fɛn ka ca la kosɛbɛ mun bɛ mɔgɔ ta, o ye Sɔrɔdasiw de ye. Olu de bɛ jama caman ta. Nka mun bɛna n'o ye? Baarakɛbaliya ani baarasɔrɔbaliya ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara ɲini olu ka ca. An ka sigida ka dɔgɔ bi min denmisɛnnin ma ne wele k'a fɔ ne ɲɛna k'olu dabali banna, k'olu ye nin boli kɛ, olu ye nin bɛɛ kɛ, u ma se ka ta. Sɔrɔdasiya dun tali a kuma bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ, a ko bɛɛ tɛ se ka lakali. Hali an balimamuso dɔ bɛ bɔlɔlɔ kan, n t'a lagosi, muso don, n ka bonya b'a yɔrɔ, n t'a dɔgɔya, maa ma n'i bɛ musow dɔn i b'u gasi sigi, n'i m'u gasi sigi dɔ wɛrɛ kama a bila i kunna k'i yɛrɛ ye furumuso dɔ den ye. An balimamuso in y'a ka damakasi kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, nka a mara ne bɛ Sɔrɔdasiw ka ko kɛ cogo dɔn cogo min, n'i ma farati ni nin taara sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a jo t'a la dɛ. Parce que Sɔrɔdasi cɛ t'a la, aw bɛ boli ni fɛn fɛn kɛ o ye gurupu de ye. E ka korona bɛ se ka ɲɛ gurupu dɔ la, nka jama bɛɛ ta kamarulen ɲɔgɔn kan, e tɛ se k'a ye. Numéro ko min fana filɛ nin ye, n'i ye numéro ko ta k'a lajɛ Amara, i bɛ taa sɔrɔ numéro problème ba ye min ye, mɔgɔw b'u ka sɛbɛnw da yɔrɔ caman. Nka n t'a fɔ a tɛ o ye, n b'a fɔ ɲɛmaaw ɲɛna u k'ale ta in ɲɛɲini, u k'o faranfasiya, u k'o bɔ ɲɔgɔn na, k'a ɲini Sɔrɔdasiw fana fɛ. U bɛ baara min kɛ kɔrɔlen, u ka recrutement la, u bɛ fɛn min kɛ kɔrɔlen, u ka dɔ fara a kunnafoni di kan. Ne ye fɛn dɔ la kɔlɔsi, Sɔrɔdasiw ka recrutement ninnu kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bɛ di nanzarakan, papier de bɛ dilen k'a bɔ i b'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ. A ye nin fɔ radio la siɲɛ 10, a y'a fɔ siɲɛ 20, nka est-ce que a bɛ ka kɛ? Sikaso dɔ ko ma, olu maa 7,000, olu ye ɲɔgɔndan kɛ, nka maa 600 de taara. N'a tun fɔra olu ɲɛna ko hakɛ min bɛ yen ko o y'o ye, depuis yen u tun b'a dɔn k'a fɔ ko min don. Nka est-ce que kibaruya ser'u ma? Est-ce que u y'a faamuya n'o cogo ye? Amara recrutement in a bɛ na ni problème wɛrɛ wulili ye. Anw ko anw bɛna fɛ ka kɛ Mali kura ye, anw b'a fɛ ka yɛlɛma, nka i b'a dɔn ko colonisation baaraw bɛ kɛ cogo min, halisa anw ka baara papier bɛ ten de yan. Sɛbɛn dɔw ɲininkali bɛ kɛ mɔgɔ la recrutement na, e yɛrɛ bɛ ɲininka i yɛrɛ ɲininka, ninnu bɛ taa mun kɛ nin na dɛ? I ye maa min tɔgɔ dɔn, i y'a jamu dɔn, i y'a bɔyɔrɔ dɔn, a ka wolosɛbɛn b'i bolo, e bɛ mun kɛ o ka sɛbɛn, u ka du sɛbɛn, u ka nin sɛbɛn, u ka sɛbɛn caman baden ta kun ye mun de ye? O nanzaraw de nana n'olu ye. An yɛrɛ k'a lajɛ kɛ, an ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka fɛnw bɛ sɔn mun ma, an ka taga n'o sira ye. Nka Amara nin si t'a yira ko yuruku ni namara tɛ kɛ mɔgɔ taw la an ka jamana kɔnɔ. An kana tiɲɛ dogo dɛ, tiɲɛ ye tiɲɛ de, hali n'a b'i yɛrɛ kun k'a fɔ. N'a fɔra ko tali fɛnw bɛ kɛ i yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye, hakili yɛrɛ tɛ baara kɛ yen.
beba do ko pritane mo ko hagam be do akono nga nafra ko pritane kongourbe amara mo ko jolbe wuli ka nyini ne ya foya chien chama ngo pritane militaire de Kati, pritane militaire de Ségou, pritane militaire de Kay, pritane militaire de Kita, pritane militaire de Mopti, pritane militaire de Tombouctou ni Kidal ko lu fana sigike ni jama bebe fe ka do de la aya warangata et puis on me ka fè munun ke bi on me ka takabolo munun fè bi on ma fe ka layini munun ke bi oni folo mogo munun tuma mara ulu tara ka baraka toko munun to an bulu an mo de la alibi ibta carte tayoro e togo be sebe I jam be sebe I ka bara be sebe I fa togo be sebe I ba togo be sebe u ka bara be sebe kungangola uluka obe munyino la etuguni sisa ete ma dogole ti ma tunene yi digitalisation be fe bebe na mo lu do fana laje an ga carte d'identité surchargé le do kibari ala fin juguma e minye nin ko embe juguma e minye yelama mi ni nyemogo ame ko nyunu fe u ka tle u ka ke ladiri u ka ke manyenema ye an yere ka laje cha ngo finu do angana de amara ni concours be surasi nyemogo datiye finitigi nyemogo datiye ministre datiye premier ministre datiye président datiye nin pere ka dabe gosi abse ka nyama to de angani soro aw dungo ko ka ko ke jele ya ni tlene ya ga nga be tla tukuni ka ta mogo no fe karsa nyama modo fa ngodongo a angongo anga jamana kono ne to ko Kasim sabula ne to ko Kasim ne donne ne benina ni ne tara sharia ga black refe chie ga black refe baraka to ko nyuma ga black refe ka kene tai amara kebe bok ketala ga du kono aw ga du donne aw ga kabila donne ango den kerefe aga eta yene bo parce que bo kabila ba kono o kuma munun te bo fengono lu ba ka tokodi na ma sharia ta na ma sharia batu na ma jamana sebo batu na ma tlene yake antabule ameka nyini nyamogo mun faanu be duka de nyamogo tlene ko mo tlene de folo faw femeke mali kono ali sini sogoma na fara doema ko atike ka ngata dogotoroso abe nyini ngal folo no ke ka mo ko tede dogotoroso ali ye mo chi kana yan sini do ba fina ite mo do mi se ga do Kasim nga jona de amara na anwo ka nga ko be ke ko ka no ya an yere bulu an na sharia bato fere munu sigile no baraka an na so uluma an na tasra fenve mogo be sogoma ne be ndemsonu be bollaw tongo do sogoma ne ndemsonu ba de be bolla abe recruitment ko indi me mu meka geleya an chama ne bi ante chienfe surasu tani mogo to ka recruitment tikilinyi femunu ba konnana adoti la kalimayi amara ebe so yere yi ki bolla isera nga feni fitini kelebta sura ela ulle bodon on te da ebse ga fo ki e be dan sebenina I hakli kadi I fembeke nga feno be surasia gunola o tali kwetukola ulu de bo guno don de nga obela ma do ni ro sigilo ko fana jate minede weche yurugu abanga recruitment wala de chema segi examen ga chien flyer wanu munu fana fle senani ye nyemogo ku kunjigi duguma ku koloshi dem sonu kule kan chara ma chara chamaka cha baraka nga ke tukuma betse ka nyefo dugu ma uba ala nga mau nyebe muna obela amara be yoro dola o joro kai dem senu fe bo fe o pasera ambe du me kingele ngono anyebe nywana o fana ga gele de kulubala ga dugono mogo fama bobu na dolu fe sunitle uluga mogo be pasera aw munu mulu kerefe ansiga mama passe ansigile no anyebe nyona karsaga suru kangono mogo la anu kadi
aka demsen fo recrutement ka mbep me boro ga nyo antara bolini fo nga amara olu passera on ma passé ore la ngo nyemogo ku hakli to kuina parce que bi ne yete mali dugula ko demsen no mano wele yoro mina ka aka dama kasike do yere konema ulu ma fo ku te barala de me olu be faga do sorasiya de lamene bara b'u bolo u bɛ baara la dɛ alhamdulilayi mo bɛ fɛ ka don sɔrɔsiya de la o de la n ko hali o sɔrɔsiya fana donganw o kɛcogo fɔlɔ fɛn minnu tun ti ɲɛfɔ ka dɔ ka bɔ dɔw ɲɛfɔ dɔɔni diɲɛ bɛ ka yɛlɛma aw ye minnu ye n'u bɛ mankan ci la an b'a fɔ n k'u ma ɲi dɛ nka sɔrɔsi ni sɔgɔma amara e ka wuli dɔrɔn sɔgɔma denmisɛnnin minnu bɛ recrutement boli na dɔrɔn e yɛrɛ k'i jɔ k'u lajɛ dɔrɔn u tagatɔ boli la dɔrɔn e k'i jɔ k'u lajɛ dɔrɔn i bɛ fɛn caman faamu donc bi mɔgɔw kɔni min ye mankan kɛ mɔgɔw bɛ k'a fɔ k'u diminen don nka u ma dimi dɔwɛrɛ la ko parce que ko jigiya t'u ye o de la an b'a fɔ ɲɛmaaw ye a ko ka kɛ jɛlenya kan a ka bɔ jigiya ko la anw minnu fana bɛ yen an k'an labɛn an k'an jija an k'an cɛsiri an kana taa fɔ k'an fana bɛ taa an jigi da mɔgɔ kan parce que mɔgɔ ɲini a laban an bɛ ka min yɛrɛ laɲini an tɛna n'o sɔrɔ tɛgɛrɛ caman bɛ ka fɔ armée kun bi a mɔgɔw taara condition dɔ la n'a fɔra ko k'a kɛ bi mɔgɔ caman tɛ taa i yɛrɛ don a la wa a mara ɲɛ bɛ ni mɔgɔ baden fana na a dɔw bɛ recruter kalo 2 après a fɔ k'u ka mito tɛ taa sɔrɔsiw yɛrɛ ka gun kɔnɔ bi mɔgɔ dama bɛ ka détachement ɲini ka to naga fɛn na o fana ka jate minɛ parce que fɛn caman bɛ mɔgɔw t'olu dɔn sɔrɔsiw ka sɔrɔsiw tɛ kuma fɛn caman de bɛ olu tɛ se ka lakali mɔgɔw ye donc il faut a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna fana ko u bɛ fɛ dɔrɔn u ka taa ta ten dɔrɔn non o fana fɛn tɛ dɛ o yɔrɔ tɛ dɛ e san 20 kɛ san 10 kɛ san 5 kɛ don o don sɔgɔma e bɛ si baro la e bɛ t'i da 1h du matin ka wuli 13h ka kini dun an ka te ka an ka sɔrɔsi ye o sunɔgɔ ye ɲɛ bila fɔlɔ ji bɛ suru aw ka don o don ka aw lakunu pour que aw ka taa boli yɛrɛ dɔrɔn kɛ kan kɔnɔ kan yɛrɛ kɔnɔ recrue wulili yɛrɛ k'u ka taa drapeau la o yɛrɛ ye kataba 4 ye sɔrɔsiw tulo b'an na minnu bɛ recrutement na u b'a kalama o amara ngo bɛɛ de bɛ jate minɛ fana n'i y'a mɛn armée tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ minnu b'a la u tacogo fana b'a la koyi an k'o fana jate minɛ koyi n'an y'a warakata k'a bɛɛ tiɲɛ nduloma min b'an bolo n'o kɛnɛ ka don ani kow cɛ o ye nin ye maaw k'a ko kɛ ni hakilisigi ye maaw k'a ko kɛ ni fɛn ye dusuko tɛ nka an b'a ɲini ɲɛmaaw fana fɛ a mara u ka fɛn in fana jate minɛ dɛ u ka ko in jate minɛ denmisɛnninw ka kuma bɛɛ ti nkalon ye dɛ tiɲɛ kelen b'a la parce que n'i ko dɔ ma sisan bon techniquement ni ne don bon e m'a faamuya a b'a f'i ɲɛna ko dɛ karisa dɛ nin b'anw ka so kɛrɛfɛ dɛ o ye nin ye e bɛ se ka mun de fɔ o tigi ye i tɛ se ka fosi f'a ye donc nin don o nin tɛ o an ka recrutement o an ka baaraw kɛcogo o ɲɛmaa minnu b'a kɛ o k'a kɛ tilennenya ni laadiriya kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala a ka kɛ awa pole ka concours ɲɔgɔnna ye n'a banna an ka wotoro pusela dɔ ye o k'a fɔ k'a passera farini feerela den dɔw olu ka ye a la sɛnɛkɛla dɔw olu k'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ sɔrɔ a la togoda mɔgɔ dɔw olu ka ye a la maa minnu bɛ yen n'olu ni maa si tɛ ɲɔgɔn kalama a ka dɔn k'a fɔ k'u seko n'u damayira yera ko la k'u sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o bɛ jamana kunna wolo o b'anw yɛrɛ kunna wolo wa olu tigiw b'a dɔn u nakun ye min ye n'o tɛ sɔrɔsi ka recrutement n'i taara yɔrɔ la a mara i bɛ masa sigi ala ma dɛ e b'a daminɛ piriki a bɛ taa ban tuma min na o b'a sɔrɔ foyi t'e la tuguni e tɛ se ka taa a kuma ka ca dɛ nin y'a boli ni visite ye fɔlɔ minnu filɛ ka taa nin ta olu fana bɛ tila ka taa étape wɛrɛ de la tuguni est ce que n delila k'a f'i ɲɛna n ko anw taara recrutement dɔ kɔfɛ mɔgɔw bɛna taa formation na fɛn kelen 12-7 kelen cili denmisɛnnin ninnu bɛɛ ye fiɲɛ ta ka anw jɔlen to anw ko n k'a la ma daminɛ fɔlɔ ni 12-7 ye o tuma na ni zu fɛn ninnu gosira aw ɲɛna a b'a kɛ cogo di anw minnu yɛrɛ tɛ sɔrɔsi ye aw ko k'aw bɛna k'a ye nin y'aw boli
o ka sɔrɔ kana ko an kana taa kuma n ma kuma fɔ dɛ an ma boli de donc baara mun don baara nɔgɔn tɛ an kana an ta an dusu fɛ an ka ko kɛ ni hakili ye an ka fɔ ɲɛmaw fana ɲɛna vraiment mankanw cayara u k'a lajɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔw la u ka enquêtes kɛ ka kow jateminɛ fɛn minnu bɛ se ka ɲɛfɔ u k'o fana ɲɛfɔ kunnafonidilaw ka don a la u ka baara kɛ ka ɲɛ a ka ɲɛfɔ faso ka cakɛdaw fɛ kunnafoni cakɛdaw fɛ a ka fɔ kɛnyɛrɛye taw fɛ jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ ka kɛ cogo min na presque bɛɛ ka se k'a faamuya parce que fɛn caman de bɛ na ni ko dɔw ko fitinin dɔ bɛ se ka na ni koba dɔ ye yaasa k'o bɔ a la pewu an ka dugawu kɛ nin ko in a ka se ka faamuya bɛɛ fɛ amara nin kɔni ye anw ka bilasirali ye bi wulada in na yanni an ka taa ni kunnafoni tɔw ye. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn donita mɔbili dɔ ale maaw ta min ye Isaka Demere ale kɔni kun bɔtɔ do sugu dɔ la Indelimanikaw olu fɛ yen Isaka Demere marifakan kɔni o de kɛra ale negela ye min ye maa in ye a tora janfa in senfɛ o y'a sɔrɔ u ka dugu la Jalasagu ale ni Lesagu maa dɔ o kɔni kun fatura ka kɛ ni dugu jukɔrɔ mugu dɔ o pɛrɛnni ye dugu min na sa n'o o ye Sokɔrɔ Kanda Jalasagu ale commune kɔnɔna na yanni o cɛ fana kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 19 bingali 2 o tun kɛra o yɔrɔ kelen in na ye Lɛsagukaw fɛ yen dugu minnu bɛ sa n'o ye Basagu Kanda ye ani Dindan Kanda olu bɛɛ lajɛlen bin kun taara kɛ olu fana kan nka dugudenw ni an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min u ko ko maa ni ma to o waleyaw senfɛ banbanci wale ɲuga wale kabaw kɔni taara ni motow baganw u y'olu cɛ ka taa ni olu ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko karido dugu min bɛ yen n'o o ye Basagu Kanda ye yen fana bin taara kɛ yen kan siɲɛ 2nan na tuguni nka o jaabi mun bɔra o ko la an ma se ka o kibaruyaw sɔrɔ nin waati in na Bafulabekaw olu fɛ yen muso dɔ si bɛ san 24 na a n'a den fitinin ni san 4 sanpɛrɛn ale de kɔni jiginn'olu ka sibiri don u ka dugu min bɛ sa n'o ye Kanku Kɔnsɔnkaw fɛ yen Bafulabe yɛrɛ marabolo la dugudenw minnu ye kibaruya d'a ma u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni bɛ kɛ tuma min o y'a sɔrɔ muso kɔni bɛ gabugu de kɔnɔna na a bɛɛ surafana tobi la sanpɛrɛn kɔni a ye kabayɛgɛriw de minɛ ka jigin kabayɛgɛriw de minɛna ka jigin ka na muso in ale n'a den 2 bɛɛ lajɛlen kɔni jeni u jeninen sa u y'u ta yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka bɔ gabugu kɔnɔ k'u kunda n'u ye dɔgɔtɔrɔso kan nka yan'u ka se Bakurufata dɔgɔtɔrɔso la a 2 bɛɛ lajɛlen ala y'u ka kalifa minɛ a la nin b'a kɛ maa 6 de ye min ye nin samiya daminɛ ni sisan na sanpɛrɛn a kɛra minnu sata ye Bafulabe ale ni Usibijanya o kɔnɔna na amara an y'a yira u la k'a fɔ ko min ye Sirabaga ko ye a kasara kun cayara kosɛbɛ Sirabaga kasara cayali o hukumu kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmaw ye olu ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ fɛɛrɛ minnu ni olu caman kun dan tigɛra nin waati laban in na procureur min bɛ jɔ i la ale marabolo kɔnɔna na n'o ye Sarafu Kulubali ye Sarafu kɔni ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn yanni donitalaw n'o ye transporteurs ye chauffeurs an ka kuma di olu ma sabula nin waati in na Sarafu ko ko a ko k'a taara ka dan kɛ. Bonjour, gendarme ani finitigi fɛn o fɛn bɛ yan n b'a fɔ a ye à partir de cet instant T mobili o mobili n'a bolila n'a y'a ye a bɛ boli kojugu la a y'a minɛ aw ka lase n ma n'a bɛ tɛmɛ 100 km kan a ka lase n ma o tɛmɛnen kɔfɛ n b'a ɲini aw fɛ
Aka jateminɛ kɛ mobili fɛn fɛn n'a bɛ bɔ Joyila kɔnɔ ka bɛ bɔ Fana kɔnɔ k'i kunda Bamakɔ kan mobili si kana bɔ tuguni ni 6 heures du matin tɛ. Il faut que mobile ka jɔ jusqu'à 6 heures du matin mobile ka bɔ parce que an ye accident minnu ye e ka jateminɛ a accident tila bɛɛ kɛra entre 5 heures et 6 heures du matin. Parce que n'i ko chauffeur ma kan ka boli kɛ e ye mobile tigi ye chauffeur bɛna don mobile kɔnɔ ni lahala min ye i b'o ɲini k'o dɔn wa. Donc mobile si kana bɔ Joyila ni Fana da fɛ ni 6 heures du matin ma se. O tɛmɛnen n bɛna min fɔ k'a bila n'a y'a papier la seni ma ne min ye procureur ye n b'o fɔ jama ye yan et je prends en témoignage l'ANASER, la direction générale des transports, mes OPJ qui sont ici, la police, la gendarmerie, tout corps confondu. Ni chauffeur minena tuguni k'e ye accident kɛ Fana kɔnɔ ou bien i y'a kɛ Joyila kɔnɔ adamadenw ni tora la n b'i don kaso la. Ni y'i don kaso la n tɛ da o ma n b'i ka permis n b'a confisquer. N'i ye permis confisquer n tɛ da o ma mobili min ye accident kɛ n bɛ mobili n b'a jɔ kalo 6 a tɛ boli. N'o tɛmɛna ka bɔ yen i kan ka nafolo min sara n'o ye amandi o bɛ da i kan. Ni taara ɲɛfɛ n bɛ taa fɔ a ɲɛfɛ parce que nin kumakan in fɔlen kɔfɛ n ye mobilitigiw interpellé ka chauffeur interpellé ka n ka officier de police judiciaire interpellé. Délit banna c'est fini. Pas d'intervention. An ka kan yɛrɛ fɛ sa. Accident min kɛra e ka jateminɛ. N bɛna papier min yira aw la pour vous dire Fana dɔrɔn yan ka bɔ Bamakɔ ka se Fana le 25 8e 2024 à Laminbougou accident dɔ kɛra dɔɔni tora la. Kari fila o ye ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan an bɛɛ bɔr'o kalama yan o kɛra dimanche tɛmɛnen. Mɔgɔ 7 de sara min ni tora la mɔgɔ 43 olu joginna 6 o t'olu ta tɛ se ka lajɛ yɛrɛ parce que olu bilala su fɛ ka sɔrɔ u ma kɛ su ye fɔlɔ. Le 29 8e 2024 Fugani o fana bɛ Fana mara de fɛ o accident kɛra o yɔrɔ la yen. O tɛmɛnen kɔfɛ alamisa don an sigilen bɛ an b'o kasi la ko mɔgɔ 7 tora la mɔgɔ 13 tora la mɔgɔ 40 kɔ o joginna an b'o kimi n'o yirali la ala la. Tile 5 dɔrɔn kɔfɛ camion dɔ ni car dɔ fana ye ɲɔgɔn minɛ yan o yɔrɔ kelen na Tinbole mara la o sɔrɔla mɔgɔ 19 de sar'o la mɔgɔ 35 olu joginna ani 10 tonnes disons ani yan'o ka kɛ fana mototigi dɔ ni camiontigi dɔ fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fana tora la. A total tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ yɔrɔ min na i ko bi Fana kɔnɔ yan ma accident min kɛra ka daminɛ kalo jɔlen kana se bi ma ani kalo min tɛmɛn'o kɔfɛ a bɛɛ bɛ mɔgɔ 27 o de ni tora la mɔgɔ 79 olu de joginna dɔw kɛra lujuratɔw ye dɔw dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la jusqu'à présent mais an bɛ taa min avec ces chiffres là an bɛ taa min il est temps que sariya ka jɔ a jɔyɔrɔ la raison pour laquelle n y'a ɲini nin kuma in ka sigi ni baro in ka sigi sen kan min ye anw sariyatigiw ye an ka min fɔ société an nana aw de kama an bɛ aw de kama an bɛ a ka sariya de labato an tɛ maa si jugu ye donc n b'a fɛ accident nin fɛɛrɛ ka k'a la a ka ban donc o kama n ye kuma min fɔ n b'o ɲini ka OPJ fɛ u k'o bila sen kan jɛn pour que ka bɔ kuma kɔnɔ n b'a ɲini ala fɛ ka ɲini kira fɛ maa minnu tanyana ala ka hinɛ u la maa minnu joginnen don ala ka lafiya da d'u ma n bɛ association nouvelle vision n'olu de kɛra sababu ye nin kɛnɛ in ka sigi n b'u fo fasoden ɲumanya ye nin de ne y'a ŋaniya siri mais olu wulila ne fɛ k'a tɔ teliya n bɛ Fana syndicat de transport n b'u bɛɛ fo n bɛ chauffeur fo n bɛ société civile fo n bɛ ANASER fo n bɛ direction nationale des transports n b'u fo n bɛ n ka OPJ fo parce que bamananw ko ten ko n'i y'a min ɲɔgɔn doni ba t'a la tɛ ɲuman de b'i la ne ka ɲuman ye mɔgɔ jɔn o ye polisiw ni gendarmerie ani tous les corps qui se trouvent ici wa n b'a dɔn n ye kuma min f'u ye bi n ye mɔgɔ min ye o bɛ n dɔn ne yɛrɛ fana b'u dɔn walahi suma walahi n ye nkalon kan mɔgɔ n'i y'a kɛ ka se an ma tuguni ni min bɔra la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi don a bɛ kɛ bɛɛ na wa n'i y'i ban kunna fana i tɛ panko fila kɛ n bɛ dan yɔrɔ la ka dugawu kɛ ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ tanga jamana ala k'a taa ɲɛ Fana commune ala k'a sigi sen kan an bɛ siran fɛn o fɛn ala k'an kisi o ma an bɛ jɔrɔ min na ala k'a nɔgɔya samiya ɲuman ala k'a d'an ma hakɛto b'o la sɔli ala Muhamadi.
Saraforo Kulubali ale joila procureur ye ay la selike jere sen fe minye fasodo ni tonjekulu farala nyanga kata ale kumanyanya yi ay talike mina amara ode ka foni wati labayna dokera minye sirabanga kasara ye achara boluma fantigu ufana ku joro la o kofe ministre saba ministre d'état jamana korona lakana ministre no ye Daoudi ye ka fara Madina kan no ye transport ministre ye olu fana ye lettre bo eriko mi ye mobile don wati nu bo wati anga jamana kono fere munu sigire no senga ko ka bela jilen bato transporteur no ye chauffeur ka syndicat ye olu yu wasado mamina ka seka anjabi ni ko ina amara oye Mamadou Kasamara anga je ka ale fana lamɛ waleya in kan. D'accord. Kasi mo me foli kila ni wati na. Ne tɔgɔ Mamadou Kasamara. Bɛ baara kɛ chauffeur ka lafasali kɛ tɔn n'o ye Senacor du Mali. Bɛ baara kɛ kunnafoni di so kɔnɔ. An y'a ye bɔlɔlɔw ka kuma caman bɛ ka fɔ. Mesure caman taara ka ɲɛsin mobili bolilaw ma. Mais an yɛrɛ ka jateminɛw kɔnɔna na an y'a ye hali bi jamana marabagaw dekun minnu bɛ mobili bolilaw kan ɲininkali tɛ ka kɛ o la ɲininkali tɛ ka kɛ o dekun minnu la chaque fois ni ko dɔ kɛra i b'a sɔrɔ mesure de bɛ ta ka ɲɛsin mobili bolilaw ma mais mobili bolilaw fana kan ka ɲininka ou bien u ka lafasalikɛ tɔn fana kan ka ɲininka mun de bɛ nin sababu ye degun jumɛn de bɛ aw fana dala a ka ca ala fɛ n'a ko ma kɛ fankelen ye fo fan fila bɛɛ lamɛnna a ka ca ala fɛ laɲiniw bɛ sɔrɔ mais toujours n'a kɛra fankelen ye i b'a sɔrɔ fankelen kɔni degun bɛ kɛ ale ta ye an y'a ye kɔsa in na fana progrès bɔra a ye dantigɛliw kɛ il a raison parce que ni yɔrɔ mun responsabilité b'i bolo ni fɛn dɔ bɛ ka kɛ fɛn minnu tɛ bɛn a ka kan yɛrɛ mesure dɔw kan ka ta pour que ka se k'a dabila ou bien ka a dɔgɔya mais o nasiraw fɛ an ka faamuya la chauffeur minnu bɛ yen nin waati in na kuma fanba bɛ kɛ car chauffeur kan car chauffeur yɛrɛ ka condition bɛ cogo di bi car chauffeur bɛ sara joli bi u bɛ AMO la wa u bɛ INPS la wa est-ce que contrat b'u n'u ka baaratigiw cɛ wa u fana kan ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn maintenant n'olu bɛɛ ɲɛɲinina ka ɲɛdɔn sisan olu dɔnnen kɔfɛ sisan ka olu bɛɛ bila sen kan donc jamana bɛ se ka mesure ta ni nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛra ni ɲɛɲini fana bɛ ta ka ɲɛsin ma mais an y'a ye toujours ni dégâts de kɛra ni accident de kɛra ɲɛɲiniw de bɛ ta ka ɲɛsin mobili bolilaw ma mais mobili bolilaw yɛrɛ ka condition tɛ lajɛ la fiyewu famaw fɛ wa n'an y'a kuma ta ka taa cogo cogo i b'a sɔrɔ an tɛ jaabi sɔrɔ a la ala ka hinɛ an ka président kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta a ye convention signé ka di an ma c'est un décret présidentiel a y'a sɔrɔ b'u bɛ premier ministre la a décret bɛ an bolo an y'a fɔ dunu ni bala la ka don mobilitigiw ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ mobilitigiw y'a respecté a man ca o ye mun de ye ka chauffeur don INPS la ou don AMO la ka contrat kɛ u la n'o kɛra jamana fana bɛ bénéfice o b'a sɔrɔ jamana bɛ wariba de perdu INPS niveau la n'i y'a jateminɛ bi an ka Mali kɔnɔ yan chauffeur mun inscrit don INPS la a limitelen don o ye perdu de ye jamana ma mais an y'a ye date ka don ni si kuma na fɛn o fɛn bɛ fɔ accident kɛra chauffeur ka minɛ ka don kaso la permis bɛ saisi chauffeur bɛ san 5 kɛ kaso la a bɛ san 6 kɛ kaso la o dɔrɔn de an b'o dɔrɔn de mɛnna mais chauffeur yɛrɛ bɛ villa cogo di o tɛ ɲini ka ɲɛdɔn donc an bɛɛ de ye citoyen de vraiment dekun bɛ an ka côté la donc an bɛ message in lancer famaw fana u k'a lamɛn u k'u kɔfilɛ chauffeur fana la yɛlɛma fɔra ko an ka yɛlɛma ko Mali kura mais chauffeur m'a senti dɛ chauffeur ka côté la an ma foyi senti k'a fɔ ko yɛlɛma de kɛlen filɛ nin
amélioration dɔ kɛra an ka tagabolo la an ka condition de vie la an m'o ye donc vraiment an fana bɛ appel lancer ɲɛmɔgɔw ma k'a lajɛ ka chauffeur ka ɲɛmɔgɔw n'o ye chauffeur ka syndicat ye u k'u wele. Amara min ye chauffeur ye u ka kuma lasela n'o o ye Kasamara ye ale ka kuma tɔw an ka olu fana di mɔgɔw k'a faamu. C'est-à-dire que chauffeur ka condition de vie faamaw k'a lajɛ hali bi u k'a lajɛ tel que car yɛrɛ ka car ka secteur la olu ta yɛrɛ se ka ɲɛfɔ salaire bɛrɛ t'u ye et puis repos tɛ yen fana. Tu t'imagines car bɛ bɔ Moti 5 heures du matin a bɛ don Bamako yan 14 heures 15 heures et puis le même jour au chauffeur kelen bɛ tila ka continuer tuguni jusqu'à Kayi a ye kilomètre joli boli sɔgɔma ka taa sufɛ la c'est 1000 et quelques kilomètres Kayi Bamako Moti soit a bɛ na le même jour a tila ka segin ka taa Moti tuguni donc chauffeur u ti ka reposer et puis u bɛ taa yɔrɔ mun a bɛ taa dugu mun na ye fana reposer yɔrɔ t'u bolo yen fana n'u taara ye dɔw bɛ si u ka mobili kɔfuru de kɔnɔ dɔw bɛ si mobili kɔnɔ dugu jɛlen farikolo sɛgɛnnen bɛ tila ka wuli tuguni ka tila ka carte ta tuguni ka tour cɛ ka segin ka na donc nin bɛɛ kan ka lajɛ chauffeur ka niveau la ka sɔrɔ ka da don fɛn wɛrɛw la mais toujours jalakiw de bɛ taa toujours ko fɛn wɛrɛw de bɛ bila sen kan ɲɛgɛnw de bɛ bila sen kan mais chauffeur yɛrɛ bɛ ka vie cogo di mɔgɔ si tɛ ka intéressé o la an n'an y'a kumaw layɛlɛ an tɛ jaabi sɔrɔ a la merci k'u wele ka sigi degun minnu bɛ yen ala de bɛ se ka bɛɛ lajɛlen satisfait sinon jɔn tɛ se ka jɔn ɲɔgɔn satisfait à 100% mais au moins à 70% n'olu sɔrɔla vraiment n b'a fɔ ko alhamdulilayi an y'a ye sisan fana barème kura bɔra an yɛrɛ ka faamuya la ni barème bɔli de k'u ka corruption kɛlɛ parce que barème bɔra ani digitalisation fana kɛra ɲɔgɔn fɛ ko pour que k'u ka surafɛn di ko k'o bali jamana bɛ nafolo minnu perdi pour que olu ka se ka récupérer d'accord an b'a fɔ ko c'est bien o y'a kɛcogoya ɲuman ye mais an ka secteur la n'a ma dɔ fara surafɛn minɛni ka anw ka côté la a tɛ fɛn bɔ an ka côté la tel que n'i ye mobile infraction pneu usé dɔrɔn ta pneu usé dama na o ye 6500 maintenant n'u taara i ka mobile la ni infraction 3 sɔrɔ i ka mobile la au lieu de payer 18 000 ou bien 20 quelques mille francs i fana b'a ɲini sisan ka 1000 de di pour que k'i yɛrɛ ɲini donc corruption de juguyara ou bien a nɔgɔyara de donc laɲini ye mun de ye infraction tɔw ka jigin ka na 2000 francs soit à 3000 maa dɔn n'i b'a faamuya 3000 à 2000 francs n'o nana o la hali ni infraction 5 yer'i la i t'a ɲini ka mɔgɔ corrompu o surafɛn ko kuma tɛ fɔ o yɔrɔ fana la faut voler ta dɔrɔn et puis tu continues vraiment jamana ɲɛmɔgɔw ka barème k'a essayer ka refuser voilà ka segin kɛ a cogoya kan sinon a filɛ ka taga bolo min kan nin a perdi ka bon ni a nafa ye inshallah ala ka su yɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa nin tun ye Mamadu Kasamara mankan ye Amara n'ala sɔnna ma Bubakar Kulubali Grand bɛ yen sini ale fana ye min fɔ an na o da maaw tulo kan u bɛ se ka faamuyali kɛ o ko la cogo min na ka kɛ ni min ye transporteur ka ko ye sisan an bɛ taa e fan fɛ min ye APDP ye ko papier minnu bɛ minɛ an na concours kɛyɔrɔ ni fɛn na ko mun de bɛ k'u la dɛ APDP an ka Ismaël Traoré an k'ale lamɛn. Oh bismillah, on a jemkan kan. Jemkan toko données personnelles, on en parle. On a bibarum na tajumeka. Caméra de surveillance. Droit d'eau, il y a caméra de surveillance installée kasso. Qui est lakana, qui boule fait lakana. Na au droit créé jumebe. O de aramadou tola kunafoni kerenkereli.
caméra minnu bɛ installé u bɛ image de ta dɔw bɛ son ta dɔw bɛ ali mɔgɔ i ja dɔrɔn silhouette ta olu kelen bɛɛ bɛ considéré comme traitement de données personnelles adamaden tɔgɔla kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnni na olu bɛɛ bɛ don adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali baara kɔnɔ n'i ye caméra installé i ka so i kan ka se APDP la ka taa déclarer k'a fɔ ko caméra b'i fɛ yen APDP mɔgɔw tɛ taa i ka caméra image ta dɛ u bɛ taa lajɛ yala i ka caméra installé togo e tɛ ka dankari i sigiɲɔgɔn tɛmɛbagaw minnu bɛ n'i fɛ yen u tɔgɔla kunnafoniw na wa u ka droit n'i ye caméra installé i ka so ka daminɛ i ka bulonda la ka taa carré kɔnɔna la i kan ka kɛ sariya kɔnɔ sariya min bɛ mètre 2 ani tila n'i tɛmɛn'o kan minnu bɛ n'i fɛ yen i tɛ minnu dɔn i bin'u kan caméra man ka installé fan bɛɛ caméra tɛ installé chambre kɔnɔ a tɛ installé ɲɛgɛn kɔnɔ hali a tɛ installé salon kɔnɔ caméra bɛ yɔrɔ entrée de filmer ani sortie a kɛkun de ye k'i lakana mɔgɔ min bɛ don i kan k'o dɔn mɔgɔ min bɛ bɔ i kan k'o dɔn u bɛ don ni mun ye u bɛ bɔ ni mun ye caméra tɛ espionnage kɛlan ye caméra tɛ mɔgɔ surveiller lan ye caméra ye lakanafɛn de fɛn dugu ta tɛ k'a fɔ k'i b'a dugu mɔgɔw la u kan'a ye pour que ka se k'u lasɔrɔ n'i bɛ caméra installé i ka so i kan ka APDP alisa anu una to ɲɔgɔn bolo sabula min ye APDP maaw ye u ka kibaruyaw min bɛ tali kɛ CV ko la Amara min ye APDP maaw ka kibaruya min bɛ tali kɛ CV ko la an bɛna o fana di aw ma sabula o bɛ tali kɛ concours ale baaraw la CV APDP a ko bɛ cogo di mun de b'a kɔnɔ a ko kibaruya ye mun ni mun ye an ka taga Amara fanfɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ i labɛnna pour que an ka se ka o ye joona mɔgɔ ka se ka o faamuya caméra de surveillance ale tɛmɛnen kɔfɛ APDP ale kɔni sigilen don mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw olu de ko kama tɔgɔla kibaruya minnu bi na ni olu ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ ni maa caman b'a ta ka baara kɛ ni a ye k'a sɔrɔ sariyaw b'a kan o bɛ maaw bali u ka se maaw tɔgɔla kibaruyaw ma k'a sɔrɔ u tigiw yɛrɛ ma yamaruya d'i ma baara ninnu yɛrɛ kɛcogo la ani APDP yɛrɛ sigicogo n'a sigikun na n'i bɛ nin fɛn o fɛn kɛ f'i ka yamaruya de ɲini a tigi fɛ o la ni k'i bɛ yamaruya ɲini a tigi n'i ma yamaruya ɲini a tigi fɛ n'a y'a tɔgɔla kibaruyaw y'u bolo k'a sɔrɔ e tɛ kunnafonidila ye a kan ka i wele bɔgɔ jolinen kan o de la sa nin waati ninnu na a yera k'a fɔ ko min ye APDP ye CV ko o bɛ u bolo cogo di n'i ye CV ta sisan o fana ye mɔgɔ tɔgɔla kunnafoni de ye i b'a di n'i kan ka baara ɲini kɛ baarakɛdaw la ale fɛn fana bɛ fɛn caman fɔ mɔgɔ kunkan ko kibaruya la min b'a to ni i tɔgɔla fɛnw dira a bɛ se ka dɔn cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko e yɛrɛ de don walima i ka kibaruyaw jɔnjɔn minnu bɛ yen n'olu b'i kunkan olu bɛ se ka dɔn cogo min na a bɛ tali kɛ o de la kosɛbɛ wa min ye ɲɔgɔndanw ka dɔgɔ jɛɛrɛw ka dɔgɔ jɛɛrɛ minnu na ni ale tɛ se ka n'ale tɛ ɲininkali tigɛ an ka taga an k'a lajɛ a ko bɛ cogo min. a lakanacogo obligation jumɛn b'u kan u kan ka mun kɛ baarayɔrɔw u b'an ka CVw minɛ u b'an ka diplômew minɛ u b'an ka casier judiciaires minɛ u kan k'a déclarer APDP la u bɛ fɛn minnu minɛ a nature mɔgɔw bɛ fɛn caman ɲagami APDP tɛ taa mɔgɔ ka données minɛ dɛ APDP bɛ taa ka taa lajɛ de baarayɔrɔ minnu bɛ données minɛ o mɔgɔ minnu bɛ se données ma n'an b'a fɔ ko responsable de traitement yala u b'a kɛla sariya kɔnɔ wa yala u tɛ ka dan tɛmɛ wale kɛ yala u tɛ ka dan sago adamadenw tɔgɔla kunnafoniya kan wa sabula n'i bɛ baara ɲini na n'a fɔra k'i ka na n'i ka CV ye o ka kan i ka na n'i ka casier judiciaire ye o ka kan yala n'a fɔra k'i ka na ni i somɔgɔw ka du papier ye est-ce que o bɛ don e ka baara ɲini kɔnɔ wa n'o ma di est-ce que o bɛ se ka baara sɔrɔ bali wa APDP bɛ nin bɛɛ de bunbunnatigɛ k'a lajɛ u bɛ ka kunnafoniya minnu minɛ i kan o yala ni kunnafoniya ninnu est-ce que u a minɛli ka kan e ka baara ɲini n'i ka baara sɔrɔ la wa n'a bɛ dan sago APDP mɔgɔw b'a fɔ ko k'o bɔ a la u b'a lajɛ fana jɔn ni jɔn de tɛgɛ bɛ se nin données ninnu ma n'u tɛgɛ sera a données ninnu ma u bɛ se ka mun k'a la o bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ
APDP mɔgɔw b'a lajɛ fana données ninnu bila yɔrɔ est ce que a sécurisé len don yala hali ne baara banna cɛ nin données ninnu u bɛna a garder waati joli kɔnɔ APDP bɛ nin bɛɛ lajɛlen de lajɛ yan'u ka autorisation di baara yɔrɔ ma k'a fɔ k'u ka maga hadamadenw tɔgɔ la kunnafoni na sariya kisɛ min ye APDP sigi o sariya kisɛ de ko maa o maa e de bɛ baara kɛ ni hadamadenw tɔgɔ la kunnafoniya Mali dugukolo kan i kan ka taa autorisation ta APDP la kalo 6 sariya kisɛ in talen kɔfɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ m'o kɛ k'e man ka baara kɛ ni hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya ye i kan ka i tɛgɛ bɔ a la fo i ka autorisation sɔrɔ APDP yɔrɔ la k'a fɔ k'i ka maga la ka baara kɛ jamukan wɛrɛ la an bɛna an da don walawalali wɛrɛ la hadamaden tɔgɔ la kunnafoniya kan walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ. Nin ye lafaamuyali ye ka kɛ ni APDP ale ka baaraw olu kɛcogo ye Amara i bɔra k'a mɛn sisan dɛ mɔgɔ tɔgɔla kunnafoni k'a ta ka baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ a tigi ma jɛn n'a ye aw ma kuma aw ma bɛn kojugu da don dɛ maaw dun fana bi na maaw yɛrɛ wuli o u sigi o u ɲɛ n'a ye mɔgɔw tɔgɔla kurafariw ye sariya dun bɛ min fɔ o de dantigɛlen filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka se ka faamuyali kɛ a ko la k'a dɔn k'a fɔ min kan ka kɛ min man ka kɛ baarakɛlaw ka lafasajɛkulu min b'an fɛ yan n'o ye INTM ye nin kalo ye tile 6 n'a tile 7 ale ka tɔnba ɲɛmaw ni o ye comité exécutif ye ale ye kalan kɛ u kunna ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan yaasa min ye bureau exécutif maaw ye olu bɛ se cogo min na ka baara taabolo ɲumanw k'olu faamu min ye syndicat yɛrɛ ye mun don syndicat ka laɲini bɛ kɛ cogo di i bɛ se k'i ka tɔndenw olu ka hakɛw lakana cogo di i bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo di laɲiniw bɛ kɛ cogo di grève sɛbɛn grève bɛ kɛ cogo di kun jumɛn ni kun jumɛn na maa bɛ se k'a fɔ k'i ye syndicat ye i bɛ syndicat hukumu kɔnɔna na u ye nin baara in kɛ ka tila ka donbolow kɛ u ka tɔndenw ye min ye k'a yira k'a fɔ maa o maa n'o bɛ INTM bureau exécutif kɔnɔ k'olu ye nin kalan kɛ ka nin faamu nin kɛkun ye mun ye laɲiniw olu waatiw bɛna na surunya laɲiniw dun bɛ ka kɛ kun min na fana baarakɛlaw olu ka nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo di yalama e min ye syndicat ɲɛmaa ye e tɛ ka t'i yɛrɛ kelen ka kunkanko kibaruyaw de ɲini wa walima i kelen tɛ ka maaw da i kɔ la k'olu kɛ jagokun ye wa walima i kelen tɛ ka nin bɛɛ lajɛlen de fɔra u ye u k'a dɔn k'a fɔ ko n'u bɛ wulikajɔ kɛ wulikajɔ kun kan ka y'a la nafa kan ka y'a la i bɛ k'a kɛ maa minnu kama olu yɛrɛ kana tila ka taa bɔ ka taa fɔ ko karisa bɛ ka nin laɲini an ma nin fɔ a ye dɛ donc INTM ale y'o kalan kɛ a ka tɔnba ɲɛmaaw kunna Bamakɔ yan min ye baara kuncɛli yɛrɛ la sa Yakuba Katile a ye bilasiralikan caman di tɔn maakuraw ma denmisɛnnilaka minnu bɛ yen n'u bɛ ka don syndicat la u ta n'u bila u k'olu dɔn baara kɛcogo baara faamu cogo syndicaliste yɛrɛ min ye mun ye u ye nin bɛɛ lajɛlen f'u ye so ye kɛnɛ ye sa don nataw la n'a ye INTM kalan in n'o y'a sɔrɔ a ye nafa ɲɛ ko guwan ale bɔlen ba don Sikasokaw fɛ nin waati in na Amara k'a kɛra fila dɔrɔmɛ ye guwan kɔni ko waati dɔ la guwan den kelen tun ye dɔrɔmɛ 2 de ye nka sisan a kɛra 2 dɔrɔmɛ ye den 10 o bɛ d'i ma dɔrɔmɛ 5 min ye guwan ye k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kuma tɛ nin waati in na ni maa min b'a fɛ ka caman sa k'i ka se Sikasokaw fɛ yen ko guwan bɔlen ba don Mali kɔnɔna na ko kalanta ko ye octobre kalo tile fɔlɔ ye nka yan'o cɛ sa Burɛmukaw fɛ yen u tun ye kalan sigi sen kan k'a daminɛ kalo tɛmɛnen in na n'o ye utu kalo ye ka na se ni kalo in ma n'o ye septembre kalo tile 6 ye u kɔni ye kalan kɛ sa denmisɛnninw kunna Burɛmukaw fɛ yen n'o ye cours de vacances ye k'a daminɛ kilasi fɔlɔ la ka taa se 8nan ma école karamɔgɔ 16 Burɛmukaw fɛ yen cɛw ni musow olu kɔni ye kalan kɛ denmisɛnninw kunna sɔgɔma ani wula fɛ u y'a yira sa ko kalan in kɔni bɛ jɔ sabula min ye école ta ye o waati o setɔ don ko min ye kalan ninnu kɔni ye a tun bɛ kɛ heure 8 kɔnɔna na min ye sɔgɔma ani wula fɛ maa minnu bɛ sa n'olu sera yera ni kalanko in na a bɛ taa se denmisɛnnin 742 ma musomaninw olu tun ye 242 ye a ko hukumu kɔnɔna na kalankuncɛ la sa min ye Burɛmu kapu ɲɛmaaw ye a directeur ka taa se kalanso somaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma u ye foli kɛ synergie maaw ye k'u ye nin min kɛ
u y'a k'u yɛrɛ ye wa dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen u m'a minɛ yaasa denmisɛnw u bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na Musa Mara ko k'ale ko a jara a ka wari kɔ min ye sefa wari ye wari min bɛ di premier ministre ma n'o ye 700,000 in ye k'ale ko k'a jara a kɔ ko Amara ko nka ko bɛɛ n'a ta k'u ye wari in ci ale ma nin kalosa in na dɛ o de la sa k'ale ye sɛbɛnni kɛ ko kura tuguni utu kalo min wari n'u y'o ci ale ma a y'a ta o nɔgɔnni na k'a lasegi trésor ale kun ka tila ka sɛbɛnni kɛ k'a ci Sogɛli ma k'u kana wari in bila ka na ale kun koyi ko ale de ko a tɛ wari in fɛ tuguni Amara Musa Mara a yɛrɛ de ye nin fa siri a ka bɔlɔlɔsira kan n'o y'a ka page Facebook ye nin waati in na karamɔgɔ min bɛ yen n'u wajilikɛla don n'u b'a wele ko Banjugu Tarawele cybercriminalité ale ka brigade min bɛ Amdalayi ACI la u kun ye ale wele k'a ɲininka ko sabula nin waati in na u y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔsira fɛ musow minnu bɛ sɔrɔsiya la muso minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ la muso minnu bɛ yen n'olu bɛ ko wɛrɛw la ka taa se au conseil islamique yɛrɛ ma k'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen buruja o hukumu kɔnɔna na sa u y'a wele ka taa ɲininka sɔgɔmada in na weleli tun bɛ sen na fo ka taa se an don waati ma an kɔni t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ u y'a bila su mandat de dépôt fɔlɔ Banjugu a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye sabula a ka wajulu ninnu n'a ka laseli ninnu a yera k'a fɔ nin waati laban ninnu na a ka kuma ninnu caman Amara ani diinɛ ka jan ani wajulu ka jan ani maa bilasira ka jan nka sariya ale n'a ka baara kɛ an kɔni bɛ don waati min police cybercriminalité ka brigade min bɛ Amdalayi ACI la a tun b'olu maaw bolo ɲininkali la yan'a ka taa yira procureur la ni min bɔr'o la sini ni Ala sɔnn'a ma an na o da maaw tulo kan Kɔdiwarikaw fɛ yen kunun ntɛnɛn min ye Abijankaw yɛrɛ fɛ yen ye jɛkulu minnu bɛ yen sa ni olu kɔni b'u baarakɛla minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka hakɛw tɔpɔtɔ olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye yaasa ka se k'a lajɛ musaka min bɛ se ka sɔrɔ min ye o ko sinsinni ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sɔrɔ an fanfɛ jamanaw fɛ a n'a maa mafalenba minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ nin ko hukumu kɔnɔna na Mali tɔgɔla sa min ye CMSS directeur général ye Isaka Kone ka taa fara min ye INPS directeur ka Usmani Karim Kulubali olu kun taara nin tile 4 baara in na hakilina min bɛ u la u bɛ baara kɛ cogo min yaasa min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka hakɛw maa minnu bɛ baara la olu ka hakɛw o tɔbɔtɔli a n'a musaka bɛ se ka kɔrɔkɔrɔ cogo min yaasa ka se ka kɛ ka yiriwali baaraw kɛ dugudenw olu ka lafiya o hukumu kɔnɔna na tile 4 kalan in a ye baara in ye tali kɛ o la Mali yɛrɛ k'a lamɛnna ye han sabula bɛɛ de kun welelen don nka nin waati na na kɛ anw bɛ caman ɲɛ ko in na an bɛ foli kɛ o la sa an ka CMSS ni INPS ye ko halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri kan wɔlɔfɔw fɛ yen maa ta mɔbili dɔ n'o ye bisi ye ale ni camion dɔ falen cɛncɛn na Tayi olu kɔni nana ngoloso ɲɔgɔn na maa 20 ani maa 16 olu de fatura nɔgɔnni fɛ maa 22 olu jogina waliya in kɛra kunungo Dakari ale kɛrɛfɛda dɔ fɛ min ye kunnafonidila minnu bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko sapeur pompier maaw kɔni ma sɔn maa ka gɛrɛ kɔfɛ de sa u ka sɔrɔ ka kibaruya di maaw ma waliya in procureur ka kuma bɛ yan koyi a kɛra 6h du matin procureur m'a fɔ ko maa kana boli 6h du matin de ko nin fana kɛra 6h du matin u ka route nationale min bɛ bɔ Dangalima ka taa se u ka dugu bɔda ma k'u kɔni ye sira in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa fure ninnu bɛ se ka taa cogo min Nizeriya fana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ min ye camion dɔ fana citerne o fana ni donita mobili dɔ olu nana kari ɲɔgɔn na nka ye a yera k'a fɔ sa ko maa 50 o de nin tora waleya in senfɛ sabula k'a kun falen no tewu maaw olu segintɔ don ka bɔ kɔnsew la bɛɛ bɛ fɛ k'i ka dugu magɛ waleya in k'a kɛlen min ye Nizeriya jamana ɲɛmaaw ye olu fana ye sira in bɛɛ lajɛlen tigɛ maa si kana gɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ taa kunnafoni ɲini o ko kɛnɛ kan Marɔkukaw fɛ yen nin tile laban ninnu na olu ka marabolo 17 la sanji a kɛlen don ka tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ ko dugu minnu don cɛncɛn u ka cɛncɛnma yɔrɔw don ko nin kɔni balalaw la dɛ sabula san ka n'a ye tiɲɛ ye ka woyo ko olu famana ka o ye dɛ k'a bɛ san 30 san 50 bɔ Marɔku nin dugu ninnu na san tɛna ka nin kɛ maa 11 o de nin tora la maa 9 o tun n'o bi Marɔku olu bɛ ka ɲini Kamerunkaw fana fɛ yen kunungo min ye sanji ye ale kɔni ye kalanta bali dɛ u ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanji kɔni ye wɔlɔkatali de daminɛ kabini sɔgɔma
fo ka taa se fitiri ma amara ko maa ma se ka bɔ kalanta kun kan ka kɛ ko o bɔra a ma min ye diɲɛseleke naani ka tɔn ye o y'a yira k'a fɔ ko maa ba kɛmɛ ani 60 ɲɔgɔnko o de bɛ Camerounkaw fɛ bi minnu kɔni bilalen don gɛlɛya kɔnɔna na ko wa ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ amara maa minnu bɛ ni sanji yɛrɛ kɛlen don ka degun sulu ma n'a kɔlɔlɔ bɛ olu kan kosɛbɛ k'a bɛɛ ye denmisɛnnin sabula musow olu de ni denmisɛnw min ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ ko u ye kimɛli fɛn fɛn kɛ jamana o jamana la denmisɛnninw de ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye donc ko fo ɲɛ ka ɲini u la n'o tɛ banaw fana bɛ minnu bɛ jiw nɔfɛ banaw fana bɛ minnu bɛ yɔrɔ yɛlɛma nɔfɛ u caman bɛ taa da sosokisɛ kɔrɔ an fanfɛ jamanaw la ko o ɲɛɲini o bɛ se ka kunbɛn cogo min o de la lamɛrikɛn jamana ale ka bolofara min bɛ n'o ye USAID ye o bɛ ka dɛmɛ kɛ a yɛrɛ ye miliyari 1 n'a kunkanfɛn dɛ Mali yɛrɛ ma ka ban o 150 on s'en donne non e t'a sɔrɔ a y'a f'i ye a mɛnna n kan an yɛrɛ kɛ sinisire n'an taara an bɛ yɛlɛma yirimajɔ de sisan groupe scolaire la yen an bɛ to ka taa kineduw nɔfɛ Kenya yen fana sanji tasuma a ye tiɲɛni kɛ u ka duguma kalanso min bɛ yen n'o bɛ Eastleigh dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Andarsa yen kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko u ka dugunicinin dɔ bɛ yen n'o ye Nieri ye kilomɛtiri 170 o de b'a n'u ka faaba cɛ ko maa 21 tasuma a y'o de fa kalanso in ale kɔnɔna na wa halisa ko su u bɛ ka olu jate sabula gazi ale de porokotora denmisɛnw na o su ti bɔ foyi fɛ n'an bɔra yen Faransikaw fɛ yen nin y'a heure 36 ye k'a daminɛ kabini kari tɛmɛnen fo kana se nin waati in na ko mairie dɔ baarakɛla n'a si bɛ san 49 na a ye furukɛ den 2 b'a bolo ko u nana ka na o de bɔnɛ a nin na maa min ye waleya in kɛ a y'a kɛ Grenoblukaw fɛ yen ka tila ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye u bɛ k'a ɲini hali bi waleya in k'a kan ka jateminɛ dɛ sabula min ye mairie baarakɛla in ye k'a timinan ka di a bɛ baara de kɛ sariya de ka d'a ye amara sariya dun man di maa min ye n'i donna olu n'u ka hakɛw cɛ olu dɔw ti sɔn dɛ Irisikaw fɛ yen Irisi y'a yira k'a fɔ ko a ka maaw bɛ ka gɛrɛ Ukraine dugubaw la dɔɔni dɔɔni dugu min bɛ sa n'o ka surun u yɛrɛ ka yɔrɔba dɔ la n'o ye Poproskyrie ye k'u ye yen dugu minɛ Donetsk ale fanfɛla la ko min ye nin duguba in ye ko min ye Ukraine ale ka marifa jugubaw olu dagayɔrɔ de ye yen ye nin y'a dɔgɔkun kelen ye u kɔni tun bɛ ka Irisi bugubuguma k'u to nin dugu in de kɔnɔ ko Irisi tɛgɛ da yen kan ko wa fana ko min ye minɛnw ye k'u y'olu fana minɛ han Irisikaw u ko olu yɛrɛ de tun b'a fɛ k'u yɛrɛ suru saladi nin ko in ye ko nka k'u bɛna a ko lajɛ sa ka kɛlɛ jigin so est-ce que ninnu mago bɛ Kiev la i t'a fɔ i ka sinimanbɔla in ye a ka nin kɛlɛ jigin so tɛ Vietnamkaw fɛ yen amara Vietnam sanji kurantigɛ so binni fiɲɛ juguba dɔ n'u y'o tɔgɔ ko Yangi ye o ye maa 59 de fa tile kelen min ye olu fɛ ye ntɛnɛn don u yɛrɛ ye welewelemada de kɛ kunnafonidilaw fɛ bɔlɔlɔ siraw la sa k'a ɲini maaw fɛ ko diɲɛ ka n'u dɛmɛ ko n'o tɛ iziniw wo baarakɛyɔrɔw wo sow yo ji bɛ k'a bɛɛ lajɛlen de nɔɔni ɲɔgɔn na maa 247 o de joginna tile kelen kɔnɔna na fiɲɛ jugu in fɛ kabini san 30 u ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'u fɛ yen ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ ji in tun ma jɔ han sɔgɔmada in na o y'a sɔrɔ ji in ma jɔ dɛ amara ne kɔni ne ko k'aw ka jiko in jateminɛ e m'a ye yan yɛrɛ miniti 5 de a bɛ na nka a bɛ min jigin i b'a fɔ k'a ye heure 20 de kɛ nali la ji in ɲɛ ka ɲini han ji gansan tɛ dɛ wa a ka kala kuma dɔw la n'a y'i sɔrɔ e ka mura in ne y'a f'i ye est-ce que ji in tɛ i ka mura in a ti ka ban i ye sɛw bɛɛ dun k'u ban i yɛrɛ i b'i ka mɛ an ka sa dɛ i y'an ka najiw bɛɛ min i ka mura in ti ka ban est-ce que ji in tɛ nin tɛ ji gansan tɛ koyi an ka dugawu kɛ dɛ an ka dugawu kɛ halisa an ka dugawu kɛ ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen
Kelen tɛmɛnen kɔfɛ Bamakɔ yan ani Mozambique ni ɲɔgɔn cɛ bi Aigle ye se sɔrɔ 1-0 u ka jalatigi n'o ye Yves Bissouma ye ale y'o don ani Eswatini ano do tun bɛ ɲɔgɔn na balontan in taara kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen n'o ye Bolomda ye ale yɛrɛ kɔni ni u ka faaba cɛ n'o ye Johannesburg ye kilo 300 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ dulata in kɔni maliyɛnw bɔra ka taa lajɛ ye koyi an y'a ye k'a fɔ balontan in a kɛra ka bɛn yan nɛgɛ kanɲɛ 13 ma n'o ye 13h ye a bɛ ban tuma min na kɔni an ye Ala barikada tiɲɛna an ka bidonna ɲini koyi bi ni yɛrɛ a bara ni usara dɛ fo k'a lafiya an ka joueurs ti ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ entraîneur ye kura ye a ko ma nɔgɔn nka an ka dugawu kɛ siɲɛ wɛrɛ o k'a sɔrɔ an ka joueurs dɔw kɛnɛyara olu segira ka na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ko bɛ se ka ɲɛ cogo min nin kɔni nin diyara an ye kosɛbɛ balontan tɔ minnu kɛra sa kabini karido deuxième journée in kɛra Gambie ale kɔni buruna Tunisie ɲɛkɔrɔ 2-1 lundi don Burundi Sénégal ye se sɔrɔ ale ka a yɛrɛ fɛ 1-0 Ghana ni Niger o kɛra 1-1 ye Guinée équatoriale ni Togo 2-2 Madagascar ni Comore 1-1 Uganda ale Congo bati 2-0 Lesotho Maroc ye ale bati 1-0 Angola ale sera Sudana 1-0 Ethiopie ani RD Congo o ko tora RD Congo ta la 2-0 bi Mali ale i wasa do Eswani na nga yano cɛ sa sɔrɔ Nigeria ni Rwanda o kɛra 0-0 ye Mali ni Eswani o kɛra 0-1 ka taa Mali kanu na Mozambique ale fana ye se sɔrɔ 2-1 ka taa Guinée Bissau ale juguya la siɲɛ wɛrɛ anw ni Guinée Bissau de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Sudan du Sud ale buruna Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ o tora 2-3 la min ye an bɛ ka don waati min Gabon ale ni Centrafrique tun bɛ ɲɔgɔn na an bɛ don tuma min na e ko Gabon ka kelen tun tɛ yen min ye Cameroun ye ale fana ni Zimbabwe tun bɛ ɲɔgɔn na o fana tun ye an bɛ don tuma min na o fana tun bɛ 0-0 la Botswana ni Egypte o fana tun bɛ ka taa min ye Guinée ni Tanzanie ye Liberia ale ni Algérie Namibie ni Kenya an y'a mɛn k'a fɔ ko Kenya gagné 2-1 min ye Benin ani Libye ye ka taa se Burkina Faso ale ni Cap Vert ma Malawi ma Cap Vert ni Mauritanie Tchad ni Côte d'Ivoire ani Zambie ni Sierra Leone amara olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 19 ni min bɔra u bɛɛ la an na olu jaabi d'aw ma sini k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniw la bi Musa Togola k'an b'a fɔ États-Unis kaw fɛ yen min ye Bako ye a n'a ka baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fɔ suguba kɔnɔna na maa sɔgɔlen nana nin waati na k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ma ko u ni ce u ni baraji ka tila ka yafa deli u fɛ sabula sɔgɔmada in na an ma se ka kibaruyaw di ka dugawu kɛ sa ko Ala ka fajiri Ala k'o k'an garisɛgɛ ye